Diripa no y'an ka sɔrɔsiw ka kunnafoni di soba ye. Kalo kalo ale bɛ kunnafonidilaw wele walasa k'u ka kalo tɛmɛni k'o kunnafoniya da kunnafonidilaw kan. A bɛ kɛ Diripa yɛrɛ soba kɔnɔna na. Juin kalo ta o kɛra bi juin kalo tile fɔlɔ san 2024 walasa ka faamuyaliba sɔrɔ kɔrɔfɔ in na aw ne an ka jɛ ka colonel Sulemani Danbele lamɛn. Sonjalen do ni kalo in na ka aw bisimila direction de l'information et des relations publiques des armées n'a pas fama Diripa albi ani sonjalen do on ni akibara dilaw an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka masala aw ka finitigilakaw bɛ ka baara mun kɛ n'o ye ka terrorisme kɛlɛ Mali dugukolo bɛɛ kan a b'a dɔn k'a fɔ a bɛ san dama dama dɔ bɔ bi terrorisme ɲɔ ɲɛlen tun bɛ an ka jamana in kɔnɔ a ɲɔ ɲɛlen do fo k'a to jamana wɛrɛ mɔgɔw n'o ye farajɛlakaw ye ani farafin dugu caman u tun b'an ka jamana kɔnɔ k'u b'an dɛmɛ ko ka jatigɛwale mɔgɔ ninnu kɛlɛ mais san 10 kɔnɔna na an ma ɲɛsi sɔrɔ jatigɛwale kɛlɛli la Mali kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ye a daga k'a fɔ n'i y'a ye san 10 kɔnɔ ni jamana baden ninnu nana Mali kɔnɔ tubabu jamanaw b'a la farafin jamanaw b'a la ni mun ma fara an ka jatigɛwalew ka ɲangatali kan fɛn ma bɔ a la donc jamana ɲɛmɔgɔw y'a boloda k'a fɔ ko an yɛrɛ ka an ka kɛlɛ ta an yɛrɛ k'a kɛ an ta ye parce que n'i y'a mɛn ko mɔgɔ k'i dɛmɛ k'a fɔ ko k'an ka wulujugu k'an ka warajugu faga o b'a sɔrɔ a ku b'i yɛrɛ bolo donc o hukumu kɔnɔna na an y'a jateminɛ k'a fɔ an yɛrɛ ka wuli ka kɛlɛ in kɛ an ta ye o de kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ Barkhane o tun b'an bara yan n'o ye faransɛw ka cɛdenw ye ka na Europe cɛdenw fara kan ka na Afrique cɛdenw fara kan an ka jamana ɲɛmɔgɔw ko k'u ye yafa k'u ma an bɛna kɛlɛ mun kɛ an yɛrɛ k'a kɛ an ta ye o hukumu de kɔnɔna na a bɛ kalo dama dama bɔ bi in na an ka finitigilakaw wulilen bɛ ka wuli ka jɔ kɛ pour que ka jatigɛwale mɔgɔ ninnu kɛlɛ k'u kɛlɛ fan bɛɛ u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw ka finitigilakaw bɛ wuli ka t'u ɲini yen k'u kɛlɛ donc o kɔnɔna na u ye baara caman kɛ mun ye sennatigiw olu bɛ se ka mun kɛ avion olu bɛ se ka mun kɛ k'o faralen an ka moyen technique kan mun bɛ se k'a kɛ k'a dɔn k'a fɔ jatigɛwale ninnu dangalen bɛ fan o fan u bɛ se k'u ɲini k'u sɔrɔ yen pour que ka dankari k'o la donc o camanba de kɛla ni juin kalo tɛmɛnen in na mun y'a kɛ vraiment u ka jangataw ka se finitigilakaw ma u ma se ka bonya kosɛbɛ mais n'i ye jateminɛ kɛ parce que u tɛ se mun na ka u kɔgɔ da aw ka finitigilakaw kɔgɔ la o de y'a to u bɛ mugujugu don duguw kɔnɔ siraw kan pour que n'an ka mobiliw bɛ tɛmɛ n'an ka sennamɔgɔw bɛ tɛmɛ u bɛ se ka mugujugu ni fili cogo min na pour que ka dankari k'an ka mɔgɔw la n'i ye jateminɛ k'o la mugujugu filili o kɔrɔ b'a jira de k'a fɔ u tɛ se u fanga dɔgɔyalen don u tɛ se bi in na ka dankariba kɛ an ka finitigilakaw la donc n'i ye jateminɛ kɛ an b'a fɔ yɔrɔ min ma ko théâtre centre ko caman kɛla ye n'i ye o jateminɛ kɛ GENIM n'o ye u b'a fɔ fɛn cɛ in tɔgɔ ye di GENIM non bon avec l'autre là le pelu Kufa voilà Kufa ka mɔgɔw donc n'i ye jateminɛ kɛ olu de bɛ an ka camancɛ sigidaw la donc u bɛ ka binkani kɛ population kan mun ye ko ka zakati bɔ u bɛ malo minɛ u la u bɛ ɲɔ minɛ u la u bɛ se ka misiw fana minɛ u bɛ baganw minɛ pour que u ka se ka u yɛrɛ balo cogo min na ayiwa n'i y'o ɲɔ ɲɛlen an ka kɔlɔsili y'a jira n'i y'o ɲɛ ɲɛlen c'est que u bɛ ka dɛsɛ de n'u ma se ka dɔ wɛrɛ kɛ parce que bi in na
finitigilakaw bɛ ka baara bɛɛ kɛ pour que u ka source de financement u bɛ wari sɔrɔ yɔrɔ minnu na u bɛ se ka transaction kɛ cogo min na ka wari sɔrɔ u bɛɛ bɛ ka tigɛ o la donc n'i ye jateminɛ kɛ u bɛ taa binkani minnu kɛ o ye u bɛ se ka fɛn sɔrɔ cogo min k'u yɛrɛ balo k'u mago ɲɛ n'i ye jateminɛ kɛ nin kalo tɛmɛnen na u ka binkani population kan o de cayala kosɛbɛ u ka binkani forces armées maliennes kan donc n'i y'o jateminɛ fɛnɛ u y'a essayer ka population fɛnɛ u bɛ se ka gɛrɛndɛ siri population na cogo min na u kana se ka t'u ka baaraw boloda u kana se ka t'u ka forow sɛnɛ u y'a essayer k'o camanba de kɛ nin kalo tɛmɛnen na mais u wulila ka jɔ cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ an ka finitigilakaw an bɛ wuli ka tugu kɔ an bɛ taa dankari k'u la donc n'i ye jateminɛ kɛ fɛnɛ nin kalo tɛmɛnen na u ka jatigɛwale groupe fila n'o ye le G6 ye ani fɛn mɔgɔw G6 oui je dis G6 effectivement olu ye dankari kɛ ɲɔgɔn na fo ka olu ka ɲɛmɔgɔba kelen a n'a ka dankan fila ɲɔgɔn k'olu bɔnɛ u ni na mais o si t'a bali an ka finitigilakaw an ka wuli ka jɔ kɛ u bɛ yɔrɔ yɔrɔ ka t'u nɔfɛ n'i ye jateminɛ kɛ nin kalo tɛmɛnen na an ka finitigilakaw caman minnu ye kalo wɔɔrɔ minnu ye san kelen ɲɔgɔn kɛ u ka sigidaw la pour que ka sécurité assurer u caman seginna so nin kalo tɛmɛnen na ka n'i ye jateminɛ kɛ san tɛmɛnenw na dankariba ma kɛ an ka finitigilakaw ka laɲinɛ n'an b'a fɛ mun ma relève kuma parce que relève kuma ninnu na a b'a sɔrɔ an ka troupeau bɛ taama la u bɛ en mouvement donc tant que tu es en mouvement on devient un peu fragile i bɔgɔ bɛ fɛgɛya mais n'i ye jateminɛ kɛ ɲinɛ relève bɛɛ kɛla k'a fɔ k'u nana jatigɛwale mɔgɔw nana ka na attaque directe kɛ an ka finitigilakaw kan u ma se k'o kɛ donc i bɛ taa sɔrɔ u sela ka mugujugu de bila siraw la n'an ka mɔgɔw bɛ tɛmɛ u bɛ mugujugu ninnu exploser pour que ka dankari k'an na donc n'i y'a ye u ye attaque kɛ yɔrɔ kelen mun fana na o kɛla Menaka mara la où u y'a essayer ka véhicule piégé k'o fili ka na an ka relève kan mais depuis yɔrɔ jan u neutraliser la véhicule piégé ma se ka don an ka mɔgɔw la mais a souffle de sela ka mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 ɲɔgɔn bana donc n'i ye jateminɛ k'o la nin kalo tɛmɛnen an bɛ se k'a fɔ hali bi faamaw n'o y'aw ka finitigilakaw ye initiative b'u bolo terrain kan u bɛ ka baara kɛ mun bɛ se k'a kɛ dankari bɛ don jatigɛwale mɔgɔw la cogo min na mais o t'a bali k'a fɔ an ye jateminɛ mun kɛ kalo tɛmɛnen na o b'a jira k'a fɔ jatigɛwale mɔgɔ ninnu u ye dankari kɛ kosɛbɛ an ka population civile la ani n'u y'u bila k'a fɔ u ka sarakaw bɔ u ka jakaw bɔ ani u ye population dɔw fana bɔnɛ u ni na mais en même temps u ye baganw fana minɛ population na mais n'i ye jateminɛ kɛ kalo tɛmɛnen na k'a fɔ jatigɛwale mɔgɔw u ka attaque directe kɛ aw ka finitigilakaw kan o dɔgɔyala n'i y'a jateminɛ mugujuguw fana o fana dɔgɔyala an y'o ye kosɛbɛ an ka finitigilaka minnu tun bɛ so magɛnna n'u tun ye kalo 6 kalo 7 kalo 8 kalo 12 kɛ u ka position kan olu segibatɔw de tuma na u taara mugujuguw bila sira la mais a ma se ka dankari kɛ kosɛbɛ comme mois de mai tɛmɛnen na donc an bɛ se ka mun fɔ population ye c'est que aw ka finitigilakaw an y'an kale k'a fɔ an bɛna Mali fɛn fɛn gɛlɛya fɛn fɛn bɛ an ka Mali kɔnɔ bi n'o ye terrorisme gɛlɛya ye an finitigilakaw an y'an kale k'a fɔ an bɛ dankari k'o la an bɛ dankari k'o la pour que an ka Mali a ka kɛ ka se ka kɛ dugu ye mun ni hɛrɛ ni baden ni karama bɛ yɔrɔ min na ani mɔgɔninfinw bɛ se k'u ka taa ni ka segin kɛ u bɛ se k'u ka feerew kɛ u bɛ se k'u ka activitéw kɛ cogo min na tant que dankari ka k'u la mais o t'a jira k'a fɔ ko an yɛrɛ tɛ hakili to an yɛrɛ la an bɛ hakili to an yɛrɛ la tuma bɛɛ pour que ni jatigɛwale mɔgɔ ninnu u kana na bala an na ka kojugu se an finitigilakaw ma mais ou bien ka kojugu se population ma donc mun tun bɛ ne bolo ka s'aw ma ni bidon in na o de tun ye ninnu ye ni ɲininkali b'aw bolo a
aya n bɛ ka